Ambi Horonya TV lajali kebaga bela jelen fo Mali kono ani Mali koka aw bismillah aw ka bamanaka kuna fone kenaka kabembi alamsama maskalo kle nani samba flam wa ani kele amena munu kono kuma nyefo aw nyena bakuru ba fola Révolution ikmadini karamogo ba sidina Cheikh Maru Seydou Kulubali El Farouk ay wajulu kene belebele nyana maya ka bentene ndoma maskalo kle folo samba flam wa ani kele o jado bambulu amena munu yirawla o rebina ke anwa kuna funi yola kuma boye hamana munu soroka farauka jamana kuna funa warola ninga frajen fa wara ki barauka ambe ulu kono kuma nyefo au nyana au bismillah ko kura hauka bana ka kuna funi kana ka sone amena munu kono kuma wala awi Jamiatu ikmaldini karamogo ba sidina Cheikh Maru Seydou Kulubali El Farouk aleka la nyinuna belebele doye kasega silamaya dum belebele ba ko rundange namaya ode an karamogo ba imbla wulika jo chess wulika joni chessrila shu anikle wala sa domba munu be islamé dinen konnena ani halibi islamé dombe sega fama chogo mina kasega valeur do ka domba wula el Cheikh Maru Seydou Kulubali kala nyinuna belebele doye ni ode abla wulika jola ode hukumu kwanana sanele no ye kira Muhammadu kishin nama bama alega surata may farbu kabik sanele kalu jora abi wulika jola sanga ani wati bela jelen kasega nyafo alaka jonyana am sega famu so to gomna ani sanele na bonyani korata munu bala adama dogo ni shila kasego nyafana wala sa anga donga foni domba ye ambulu anga kira kishin nama bama alega surata ma bena domima ode hukumu kwanana tenendo kabe marskalo kili fola masamba fla muwa anikele bako jibrani lontantere basan fe sidina Cheikh Maru Seydou Kulubali ay ñefoli ke kenen la sanele buñaka neni aw anga ujmas ne ko ka jawlaje ni ala ko ba ka ko bejira kila la sikonin kili est-ce que barabo ala bolo do ala bi bola muru ala bi se fena ala ka bonye be o san atobo ko sika tala fe tarima fa mala ala yana na yi kenin be kai shuwa ni dola ka soro sube bada tarima fa ka fo fene mi dugo kuro fo do aba mo so nete maga matige ki kuma ne mele sala fo akrati ala ne wuri badi kira wasa ya faru mura ka ala ka masa tallahi ni ala sona o ya tafadidi muru ini min kaka ba be dafale tima je be ka ba ni ala sona bara bana be faru ni sana yene na ka dane ni chewo ta bonya da ta fu ye ko ne sana yene ki ukana na ni famu ye ku bi soso mo fene mi na onda fene tima ite se ka soso wa tie be ba fo kle jira di kala ودنا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله مرنا لهرما مسرنا كنا مسر يورو جانا ني على بركة دو مسلمين كرولا الله كنا يزوريزالم okune ye keke balamini ma kana siga sanayele so siga tala faru parce que ama bo bala na ya bo kile ta ma ba no ko ya alai adeso so fe ma saka so apata amara ni krapa atara sambe atara arsila atara burshila ay lawa mafuzui ay karabul kudratui ay arjina ay janamai c'est le mouvement avec la quelle il va beaucoup ça va payer c'est la fête c'est quand ce sont parce qu'elle est pas le temps mais il fait la dalle à Koni parce que elle m'a dakira elle là mais t'as qu'à dar mais même ce qui dalle voilà on t'a qu'à quoi le aïe betre me disi du goro kana ta faru ko bidala mana akwa bora e fene o lo ka ni ngai na sira ka yevo ubi
dala n'u taara la k'a bɔra yen a ye min fɔ sanfɛla kow la u bɛ dɔw fɛ o de la nalen tɛnɛ fajiri fɛ a nana sigi alikaba la a ma sumana bonya dɔw bɛ yen mura a ka girin kojugu n'a dir'i ma a bɛ nɛnɛ kari la kiraba sigira kisi nama ba ma bonya minnu bɛ yera o nisɔndiya b'a la mais u bɛna nin fɔ mɔgɔw ye cogo di u bɛna dan na cogo di muru kamanaba y'a sɔrɔ Abu Jahal nana sigilen lajɛ ni Ala bɛ ko ɲɛ a b'a sababu de bila kan o de la fɛn dɔw bɛ yen anw baden caman t'a faamu i bɛ maa caman sulen ka k'i kan e bolo ko jugu de don jugu tɛ koyi dɛmɛbaga de don Ala y'a bila ka na de ko a k'i dɛmɛ mais a yɛrɛ t'i fɛ dɛ mais a cilen don i dɛmɛ de kama ne m'o dɔn sa e bɛ bere ta k'i b'o kunji k'i yɛrɛ ka taa ɲɛ dasira bilahi Abu Jahal nana sigilen sɔrɔ a sumalen ba a yɛrɛ la parce que toujours ale fɛ a ka kira malolen a k'a libulen a k'a nɔgɔsilen o ka d'a ye a ye kira masumalen min a nisɔndiyara a ko mun y'i sɔrɔ mun kɛr'i la kira ko foyi ni hɛrɛ dama de la sura i k'a dɔn Ala ye n bonya ka bɔ ne yan ka taa fo Jérusalem Masjidil Aqsa la ka bɔ yen ka taa kabakoro foro la ka taa filanan na ka wolonfilanan kɛ ka Hadaratu Ilahiya kɛ n y'a diinɛ ye ka jahanama ye kɛ fɛn bɛɛ n taara ɲɛ da Ala ka kabakoro bɛɛ ka so a yɛlɛla kɔ Allahu Akbar a ko kira ma a ko n bɛ kɔnɔnajɛya kan f'i ye ne kɔni t'i fɛ wa ne k'i fɛ nka nin min mɔtɔ fili da nin debi dugukolo dara ɲɔgɔn galama tigɛ a kan fɔ Allahu Akbar o la n b'a ɲini i fɛ i ka nin kelennin in bɔ a la i ka dɔ wɛrɛ fɔ min ni nin tɛ kelen ye sutura b'o la jamana in yɛrɛ sutura b'o la kira ko a ma Ala ka n bonya n ka dɛsɛ k'o fɔ a ko n'i ka mɔgɔw nana i bɛ sɔn ka nin f'u ye kira ko n b'a fɔ a nisɔndiyara o yɔrɔ bɛ a kulela pewu ka Makan bɛɛ wele k'u kana kira la a taara Bakari Sidiki ka so ka t'o ka da kongo sɔgɔmada joona don Abubakar bɔra o y'a ye min kɛ o ko mun kɛra a ko min b'i kɛ cɛ da bi i m'a mɛnɛ Abubakar ko k'o ye jumɛn a ko sura ko a bɔra yan ka taa Jérusalem Bɛtɛli Makdisi la an n'o cɛ tile 40 kɔ taama ye sotigiden telima fɛ mais sura kelen ko a taara yen ka na a bɔra yen ka taa kabakoro foro la a taara Ala ka kabakoro bɛɛ lajɛ sura ka sigi ka na k'o kan de b'a da a bɛ kɛ ka nin bɛɛ fɔ a nisɔndiyalen a bolo n'a ye nin fɔ k'a ban Abubakar bɛna fɔ o tumana anw na fara a la ten sa an ɲɛna ko maa kɛnɛ ko don an t'a dɔn ko fa b'a la a bolo Abubakar bɛna nin fɔ a tilalen Abubakar Sidiki ko a ma ko kumana e ma da la Abubakar ma e bɛ sɔn ka da nin ko in na Abubakar ko walahi ni Muhamadu de y'a fɔ a ye tiɲɛ fɔ a ma nkalon tigɛ a ma sɔdaka Muhamadu Muhamadu ye tiɲɛ fɔ muru ni cɛw ɲɔgɔnna de man ca ne tari la ka ba bana fo kaburu kɔnɔ dana ye kelen ye o cɛw man ca depuis kunu fo bi fo sini depuis Abubakar sɔnna a ma se ka Basiru la tile kelen ni fɛn min ye bɛɛ kamana gansan a b'a dama ye mankan kɛ a b'a fɔ cɛ in ye Ala ka kira ye dɛ wa n'a ye min fɔ o ye tiɲɛ ye a bɛ labɔ o de la bilahi a tora o de kan fo saya Abubakar ma kira sɔsɔ a ma janfa wa a ma siga la muru o de banna o fɛ yan
ami jugu ko dongo do ambe ki so ko sika tala fe ko bali jugu yela ke min dai ka amunu wa bi fe aw ne bo dai ka sika tala fe makana ke wala la senkela la hala ya ben Allahu akbar ala dara mashibai e bo le nga go ki ganye mala ibi ka ki yela sika tala fe faruku ana ga modu dem se do kuma do ni bolonti ko wala ito ka ko abisigi kana abesigi yela mo tala fe ni juru min do ne ibolo fulacha do do no be na SANAYELEEN tala fe ko bali ijabla ana ga modu murabo ni che sika tala fe kangelen jigi amekira fale foila debat ko fa do Allahu akbar ni tun ye tɛnɛn don ye ka bɛn marsikalo tile fɔlɔ ma san 2021 an karamɔgɔba Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali a ye walawalali min kɛ SANAYELEEN ka hali bi an bɛ dugawu de kɛ SANAYELEEN nata ye ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la ala ka anw bɛɛ lajɛlen SANAYELEEN kira bonya ka ma sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ alɔdiya k'a fɔ tarimikaw fɛ yen pɔn kura dɔ kɔni bɛ ka dayɛlɛ pɔn min bɛna tali kɛ kɛnɛkɛnɛ la taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya yen dugu ani dugu wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na min wari bɛ tɛ jɔ sefo wari miliyari 1 o n'a kun ka mun fɛn na ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na Mamu Jakite ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye Horonya TV tɔgɔ la. Sunansi kurako ɲɛɲinini cakɛda n'a bɛ wele ko IER u ye lajɛ kɛ u ka ɲɛmayaso la k'a sababu kɛ u ka baarakɛminɛ dɔw sɔrɔli ye minɛ ninnu dira Norvège jamana fɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ u ni Mali cɛ baarakɛminɛ in an ni minnu y'a d'an ma an n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Norvège de y'a projet financé mais ITA Institut National mun bɛ Nigeria fo b'a wele ko ITA an n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc un institut d'économie rurale recherché donc au matériel nous dira pour que an ka se ka dɔ fara an ka ɲininiw kan an ka se ka dɔ fara an bɛ kan ka minnu kɛra minnu t'an bolo ni gouvernement ma se ka fɛn an ye olu nana ka na nin d'an ma pour que o ka se ka o kuma bɔ baarakɛminɛ ninnu bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara ɲininikɛla ninnu ka baara sabatiliko ɲuman kan minɛ minnu dilen filɛ nin ye Norvège jamana fɛ n'u dɔw ye écran électronique de projection firko congélateur groupe électrogène moyenne o n'a ɲɔgɔnna caman a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $30 ma o tɛmɛnen kɔ hali bi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ alɔdiya k'a fɔ kalanso min ka baara ɲɛsinnen don lafiya sabatili ma n'a bɛ fɔ min ma ko école de métier de la paix min tɔgɔ dalen don Ali Blondi Beyla o de ye hukumu kɔnɔna na ale ni farafina kerecɛnw ka kalansoba olu kɔni ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn dɔ kɛ n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye hali bi laɲiniw u bɛ se ka sabati cogoya min na ani kalanw caman u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na u ka baaraw hukumu kɔnɔna na ka se k'a faamu sɔrɔ nin kumakan ninnu na Aminata Samake ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye Horonya TV tɔgɔ la. Kalan bolodi ɲɔgɔnma ani ɲɔgɔn sira labɔ baaraw kɔnɔna na bɛn ni kelenɲɔgɔnya sabatili jamana kɔnɔ o bɛnkan sɛbɛnw de bɔra ka tɛgɛnɔ bila sanfɛ kalansoba 2 ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ale ɲɛsinnen don bɛn ni kelenya sabatili ma n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na ko l'école de maintien de la paix Ali Blondi Beyla ani mɔgɔ minnu ye tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na olu fana kalanso ye université do kalansoba do kalansoba 2 n'olu ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na o sɛbɛn kun tɛ dɔwɛrɛ o ɲɛta de ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛta ɲini ICAO olu ka baara bɛ yen olu ka baara ye kalan taabolo fɛn o fɛn a taabolo bɛ taa yɔrɔ olu bɛ baara k'o kan an bɛ baara kɛ bɛn ni kelenya kan n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma a b'a to an bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɛ a b'a to bɛn ni kelenya bɛ sabati a b'a to yɛrɛ fana an bɛɛ lajɛlen bɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ. kalanso 2nan min ye nin bɛnkan sɛbɛn in tɛgɛnɔ bila o ye chrétien katoliki tɔgɔla kalansoba min bɛ farafinna woroduguyan fan fɛ n'a bolofara dɔ bɛ anw fɛ yan Bamako ko ICAO o ɲɛmɔgɔ kɛrɛfɛ cardinal Jean Zerbo ale ye taamasiyɛn jɔnjɔn ye ICAO IBA kalanko la min ye bɛnkan in sɔrɔli hakilina ɲuman ye sanfɛ kalansoba 2 ni ɲɔgɔn cɛ. yɔrɔ ye kɛnɛba de ye min tɔgɔ dara Ali Blondi Beyla ale cɛsirilen de tun bɛ fo ka bɛn ka don jamana ni ɲɔgɔn cɛ ala y'a ka kalifa minɛ ka to baara in de la ala ka da ye suma an y'a fɔ an ka kalandenw ye minnu bɛ kalan kɛ an dala ye université catholique la a cɛ ka ɲi a bɛnnen bɛ n bɛ se k'a fɔ teriya ka don olu ni kalansoba in cɛ walasa mɔgɔ minnu b'o kalan kɛ n'u tilara kalan na u bɛna baara fan kɛ k'a dɔn k'a fɔ adamaden nakun wɛrɛ t'i la ko ala k'i na kan di a bɛ fɔ an bɛɛ de kunna yan ye yɔrɔ ye adamadenw kalan o de la an ko mɔgɔ n'i ye kalan kɛ u kana yan nɔ walasa u ka kuma mɛn
u ka kow ye min b'a to o duga min bɛ kɛ o duga ka se ka jaabu ye. Mali sanfɛ kalanko ni ɲinini minisiri olu kɛra seereya ye bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔ bilayɔrɔ la. A y'a yira ko bɛnkan kɛrɛfɛ a waleyali de bɛ yen yɔrɔ min na ni ale ka minisiriso tɛna to kɔ. Ni kalansoba fila u ye bɛnkan u bolola bɛnkan na k'an ka seere ye yasa u bɛna ɲininiw kɛ ka kalan fɛnɛ kɛ bɛnkan ani sabati yasa ka kɛlɛ bɛ dabila cogo min na an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ bɛ dabila diɲɛ kɔnɔ cogo min na ka denmisɛnninw kalan u ka faamu bɛn ni hɛrɛ min ye u bɛ se ka sabantiya cogo min na fɛ ani diɲɛ fan bɛɛ kɔnɔna la an kila o fɛnba ye minisiriso ka bila u kana bɛnkan u kana signé ka taa bila tiwari kɔnɔ u ka labɔ u bɛnna fɛn minnu kan sabula kɛwalew de b'a kɔnɔ o kuma ko minnu b'a kɔnɔ olu ka lawaleya n'a lawaleyara an kila a bɛ kalan sabati a bɛ ɲinini sabati wa a bɛ école fila in na taa ɲɛ wa a bɛ bɛn na sabati an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o dun fana ka laɲini o gouvernement ka laɲini fɛnɛ. Bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔ bilali kɔfɛ école de maintien de la paix ALUB ni ICAO IBA ni ɲɔgɔn cɛ fan fila bɛɛ mɔgɔya yira k'a fɔ ko olu kɛra kelen ye u ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔna la. Nin b'a to anw bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma Sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi alamisa ma mars kalo tile 4 san 2021 ne ni aw an ka ɲɛmada o jaw fɛ. Ni cɛba min filɛ nin ye a dɔnnen don Egypte ale politiki ko binakun kan. Fɛn min ye larabu jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba Ligue Arabu u kɔni ye danaya da nin ma kofɔlen kan san 5 a b'i se o kɛ Ligue Arabu maaw olu ka ko ɲɛnɛbɔliw kɔni na ani u ka ko ɲɛnɛmayali olu kɔni na an bi waati min na i ko bi farafina ale kaɲangalanfan o kɔni fɛ. San 5 kura min kalifalen filɛ nin ma kofɔlen in na nin ye ni a ye Egypte ale minisiriya kɛ minisiri min ɲɛsin bɛ Egypte jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma an ko affaires étrangères san 2004 ka taa bila san 2011 ale waatiw la a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta Ahmed Abdul Gueye a bi ale kɔni kofɔ a y'a yira k'a fɔ Palestine ale kunkanko kibaruyaw olu bi se larawe sisan ka sabu kɛ États-Unis jamana kɛlen ka maa ɲɛma kura ka o kɔni sɔrɔ o cogo kelen fɛnɛ don Libi kunkanko kibaruyaw o kɔrɔfɔw fɛnɛ bi sen na minisiri min ɲɛsin bɛ Egypte jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma Sameh Shoukry ale kɔni y'a yira k'a fɔ Turki nalen Libi jamana kɔnɔna la o kɔni b'a la ka kɛ sababu ye ka Libi kungo ka o gɛlɛya ni waati in na maa ɲɛma Ahmed Abdul Gueye ni o ye larabu jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba maa ɲɛma kura ye a fɛnɛ y'a yira k'a fɔ o kow fɛnɛ bɛna dalajɛ ni Libi jamana ta k'a lajɛ bi jamana gɛrɛ milisiw ni o ye jamana gɛrɛ kɛlɛkɛcɛw ye olu caman kɔni bɛ Libi ale ye dugukolo o kɔni sanfɛ ni waati in na. Algérie jamana kɔnɔna la maa 2000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko a fanba ye sanfɛ kalandenw ye olu fana bɔra tarata tɛmɛnen Algérie faba Alger ka yen bolo kɔnɔlaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ u sennɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ taama kɔni tun ma daga u ye nin kɔni y'a dɔgɔkun 2nan ye denmisɛnw a bi tali kɛ sifinw na lakɔli karamɔgɔw ani u kanuɲan gɛlɛnw u bi bɔ ka se k'u ka nisɔgoya taama kɛ Algérie ale jamana kɔnɔna la tarata tɛmɛnen taama 3 i b'a ye k'a fɔ taama daminɛw la gɛlɛyaw kɔni donna a la taamakɛlaw ani finitigilakaw olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ sanfɛ kalanden minnu filɛ laɲini ti dɔgɛrɛ ye fɛlɛ ni dabaliw kuraw ka sigi ɲɔgɔn fanga tigilamaw fɛ cogo min jamana bi gɛlɛyaba min kɔnɔna la o bi se ban cogo min na n'a ma ɲa k'a fɔ taama kɔni ɲɔngɛrila la fo kalo 11 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko tarata sani bidon cɛ i b'a ye k'a fɔ sifinw fana tun bi bɔ Algérie jamana kɔnɔna la k'u ka nisɔgoya yira jamana ɲɛma Abdelmadjid Tebboune ye bɔli dɔ kɛ télé la tɛnɛn tɛmɛnen min senfɛ a y'a yira k'a fɔ taamakɛlaw ka laɲini fɛn fɛn ni u ye a kɛ a bɛɛ lajɛlen ta la ba la wa baara bi ka kɛ cogo min ka se k'u bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ u b'a fɛ cogo min na kɛlɛ in kɔni bi sen na u y'a yira k'a fɔ kɛlɛ kun ti dɔgɛrɛ ye kabini Algérie jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1962 i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya u b'a la ka o de ye u ɲɛ la u bi fɛ fanga ka yɛlɛma cogoya la bɛɛ lajɛlen bi i yɛrɛ ye min kɔnɔna la tarata tɛmɛnen tuguni Algérie dugu caman bɛ i n'a fɔ Béjaïa Kabylie ale min bɛ jamana kaɲangalanfan ka taa kɔrɔnyanfan fɛ taamakɛla ni yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na wa laɲiniw bɛɛ lajɛlen fana ye kelen ye
Amita Fransi ale jamana kɔnɔna la galo mana mɛ boli la cogo o cogo don kelen ni tiɲɛ kun bɔra a bi a caw o kɛn bɛ Faransi ale ni Algérie ta ye an bi don min na i ko bi Faransi jamana kɔni ye lakodɔnni kɛ k'a fɔ Algérie kɛlɛkɛcɛba min tun bɛ yen ne a tɔgɔ Ale Boumendjel ko olu de kɛra a ka saya sababu ye a ma sa a yɛrɛ ma ko a fagara olu fɛ de Algérie ani Faransi olu ka kɛlɛ waati la Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye kɔrɔfɔ bɔ ka bi wa a ye ko kɛlenw lakodɔn kabini Élysée ni o ye Faransi jamana ɲɛmaaya so ye waati min na denmisɛn caman tun bɛ a ɲɛkun kilen na wa ka kɛɲɛ ni kunnafoni gafe dɔ ye min walankatara marsi kalo tile 2 san 2021 kɔrɔfɔ kelen in fɛnɛ kɔni bi o kɔnɔna la Ali Boumendjel yɛrɛ tun ye jɔn ye maa min minɛra k'a dogo ani ka ninjuguya fasiya bɛɛ lajɛlen kɛ a la o kɔfɛ k'a faga marsi kalo san 1957 ale tile 23 waati la waati min ni kɛlɛ kɔni tun gannen don kosɛbɛ Faransi jamana ani Algérie olu ni ɲɔgɔn cɛ janvier kalo daminɛw la maa min bɛ yen ni a tɔgɔ Benjamin Stora ale kɔni bɛ ka ko dogolenw dangɛnɛmaya ni waati kofɔlen ninnu na k'a yira k'a fɔ Faransi ni gɛlɛya minnu kɛ Algérie jamana la Faransi ka ɲi ka yafa deli Algérie jamana fɛ o kɔrɔfɔw kɛra depuis 20 janvier waati olu la an bɛ waati min na i ko bisa Ali Boumendjel a yɛrɛ denmuso jate min bɛ yen ni o ye Fadela Boumendjel Chitu ye ale ye nisogoya kɔni ta k'a ɲɛsin Faransi jamana ma a bɛnkɛ o kɔni fagali la ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ɲininiw tun bɛ senna kabini san 2000 ale waatiw la maa min bɛ yen ni a tɔgɔ ko Paul Assarès ni o tun ye Algérie service de renseignement maa ɲɛmaaba dɔ ye ka kɔrɔ ale de nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni laraweli daminɛ siga foyi kɔni tɛ min na Ali Boumendjel cɛba tun don Algérie jamana kɔnɔna la wa Faransi jamana y'a lakodɔn k'a fɔ olu de kɛra a fagali sababu ye an bɛ taa Benin ale jamana kɔnɔna la kɛbi fanga sɛnɛmatɔnw kɔni maaw nɔfɛ nin yɔrɔ waati in kɔni na fanga tigilamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnla jamana ɲɛma Patrice Talon a kɔni bi o ko fɔ fanga sɛnɛmatɔn maaba dɔw bɛ yen ni o ye démocratiw ka cɛbaw ye Bio Dramane Tidjane ka taa se a jɛɲankɛ Mahamadou Tidjane ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra k'u datugu kaso la fɛn min baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra tɛnɛn tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni u ka kiiri dɔw jaratigɛli ye Bio Dramane Tidjane ka taa se Mamadou Tidjane ma ninnu fila bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu ni u kɔni tun bɛ garde à vue la kabini février kalo tile 22 nin cɛba fila minnu filɛ fanga sɛnɛmatɔn maabaw don u kɔni taara jɔ kiiriso ɲɛfɛ kiiriso min n'an k'a ma ko cour de répression des infractions économiques et de tourisme o ye kiiriso ye min ɲɛsin bɛ banbaaci wale tigilamaw ka kiiriw jaratigɛli ma fo ka taa se maa minnu bɛ yen ka sariya sɔsɔ sɔrɔ ale ka siraw olu kɔni kan février kalo daminɛ fanga sɛnɛmatɔn maaba fila ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ni wasaden kɔrɔw don Nuroyini Achade ani Justin Adjovi olu bɛɛ lajɛlen fana kɔni tun welelen don bɔgɔ jeninen sanfɛ nka u lamɛnnen kɔfɛ olu fana kɔni bilara maa min bɛ yen ni a tɔgɔ Rekia Madugu ale fana ye démocratiw ka maaba dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ Bio Dramane ani Tidjane Mahamadou ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye maa minnu ni a bɛ f'u ma ko otage politikiw o b'a yira k'a fɔ u bɛ kaso min na politiki kaso don k'a sɔrɔ u bɛ u jo kan Rekia Madugu ale fana ye fanga sɛnɛmatɔn maaba ye ale tun kɛn bɛ k'a kan bɔ jamana ɲɛma ɲini nɔfɛ min baaraw kan ka kɛ avril kalo tile 11 nga commission électorale maaw kɔni ma sɔn fiyewu ale ka cɛ bɔya ma k'a sabu kɛ dafalen dɔw bɛ yen minnu kɔni tun ma kɛ ale ka papiye la Boni Ɲanyi o nɔfɛ maa surunba dɔ ye Rekia Madugu ye a ye jalakili bolo kɔni ta k'a ɲɛsin jamana ɲɛma Patrice Talon ale ma fanga sɛnɛmatɔn maaba gɛrɛ bɛ yen min tɔgɔ Sébastien Adjavon ale bi boli la nin waati in na kabini Faransikaw fɛ yen kabini san 2018 ale waatiw ale fɛnɛ ka kiiriw jalatigɛra a kɔfɛ a yirala k'a fɔ a bi san 5 kaso a kɔni bi o kɛ avril kalo tile 11 nata Benin jamanaden maa 5 ani ngɔri 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu de welelen don ka se ka taa jamana ɲɛma suganti Patrice Talon ani fanga sɛnɛmatɔn maaba fila minnu dɔnnen don kosɛbɛ kalafili in kɔni bi ka kɛ waati
waati kɔnɔna la waati min ni maa caman ma se ka kan bɔ ka sabu kɛ sariya kuraw sigilen sen kan. Hakililajigi don san 2016 waatiw la Patrice Talon tun y'a fɔ a da cɛmancɛ la k'a fɔ ale tɛna mandat 2 ɲini Benin jamana ɲɛmaaya nɔfɛ. Janvier kalo tɛmɛnen maaw bɛ bali min na a y'a kan bɔ. Ɲininkali minnu bɛ ka kɛ sisan yali fanga fɛnɛ jara Patrice Talon ale kunfɛ wa? An bɛ taa Birimani jamana kɔnɔna la ni gɛlɛya ti 2 ye kelen o kɔni bi Birimani ni waati in na araba tile kelen dɔrɔn kɔnɔna la maa 30 ani maa 6 olu de bɔnɛra u ni na ka kɛɲɛ ni finitigiw ani jamanadenw u ka se ɲama ye ɲama jamanaden minnu ni u bɔn bɛ k'a yira k'a fɔ u mago bɛ bɛjɛ fanga la finitigiw ka taa ka bɔ u kunna wa a ko kɔni juguyara kosɛbɛ diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw olu kɔni ma. Diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies lasigiden min ni o bi Birimani ni waati in na ka ciden do Christine Charane Burgene ale kɔni y'a ka dusu kami yira a ye wele di fɛn min ye diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw ma u ka fɛlɛ bɛɛ kɛ ka ɲangani ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ma. A y'a yira k'a fɔ araba kɔni kɛra don ye don min ni jeli bɔra kabini coup d'état kɛra février kalo tile gale ni ɲana kɔni tuma den ka kɛ. Maa caman olu kɔni ka kow kɔni bɛ galama la an bi don min na i ko bi. Nisɔngoya caamakɛla ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ Aung San Suu Kyi ale ka ɲi ka segin ka na fanga la. N'i y'a ta k'a lajɛ u ka capital ni o ye Faba Rangoon ye maa 6 olu bɔnɛra u ni na ye ka kɛɲɛ kɛ ni kunnafonidila dɔw ka kɔrɔfɔ ye. Duguba caman bɛ yen tuguni i n'a fɔ Mandalay i b'a ye k'a fɔ maa 2 bɔnɛra u ni na. Moniya maa 7 bɔnɛra u ni na nka télévision so maaw y'a yira k'a fɔ olu ta ye maa 4 ye. Mingiya ale fana ye dugu ye dugu min ni denmisɛn dɔ san 20 ale fana kɔni bɔnɛra a ni na wa dugu caman bɛ ani yɔrɔ caman bɛ nisɔngoya b'a la ka kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na hali bi. I b'a ye k'a fɔ maa 18 o y'a maa dɔgɔyalen ye olu fana kɔni bɔnɛra u ni na dimanche tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni Nations Unies maaw olu ka kɔrɔfɔ ye. U y'a yira k'a fɔ kabini taama daminɛra fo bi maa minnu bɔnɛra u ni na o dɔgɔyalenba o kɔni ye maa 50 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye Birimani ale jamana o kɔni kɔnɔna la. Aung San Suu Kyi coup d'état kɛra ale min na a kɔni yɔrɔ dɔn tɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi. Kunnafonidila caman bɛ olu fana wulilen don bɔgɔ jeninen sanfɛ wa maa caman hali jamana ɲɛmaa kɔrɔw la olu bɛɛ lajɛlen welelen don bɔgɔ jeninen o kɔni sanfɛ. An balima Horonya TV lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madon da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn tana ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kan y'a ka Ala ya bonya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouku ye sija ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni kuncɛw la an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ Jamiyatu Hikmatini karamɔgɔba ne ka fara révolution Hikmatini tɔndenw kan ka bɛn mars kalo tile 10 nata in ma san 2021 kira ka sanayɛlɛ u bɛna taa u kɛnɛ ɲɛnamaya ba ka jugu ni balontan tɛrɛnba la min senfɛ u kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ cogo min na ka nin doma ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sanayɛlɛ nata in don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la Ala k'o kan y'a ka Ala ya bonya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi alamisa ma mars kalo tile 4 san 2021 aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala ka jɛ